بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ليوم الدين آمين الحمد لله silamɛw tanga ɲininen kɔ setigi Allahu taala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma sɛtanɛ min kɛra farila kɛnɛfɛn ye Allahu subahana wa taala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na an b'an sinsin Allahu taala tɔgɔ barikama ye ala wɛrɛ tɛ yen ala min kɔ masa min ye kow daminɛ n'a bɛ kow laban yɛrɛ sagokɛ masa don min mana diya a b'o de kɛ n'an bɔra yen an bɛ foli ani bonyamasegin ani barika ani kisi ni nɛɛma an b'o ɲini ala fɛ ala k'o bɛɛ jidi danfɛnw la sɔn kayira ma kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala wa sallim a n'a sodugu sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye an bɛ sɔli u kan n'an bɔra yen an bɛ an bangebaaw fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn bangebaa ɲumanw olu de kɛra an ka ɲɛnamaya sababu ɲuman ye o tuma an b'u fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen a balimakɛ b'a ɲɛfɛ a n'a denkɛ a n'a ka kalandenkɛ n'o ye aliyu sangare ye an bɛ waati min na sisan élection waati don n'o ye vote waati ye kɛrɛnkɛrɛn na anw fɛ mali kɔnɔ yan maire sigi ye dimanche le 20 novembre 2016 élection ɲɛkɔrɔla la ladilikan min bi an bolo ka ɲɛsin aw ma o de ye bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la nin waati in na denmansaw k'u janto u ka denmisɛnw na denmisɛnw k'u janto u yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la nin waati in na jamana min ni sécurité ma labɔli kɛ jamana min lakana ma labɔli kɛ jamana min lakana ma sabati o jamana n'u wulila o ɲɛmaaya ɲini nɔfɛ ɲɛ tɛ foyi la mɛriya kɔ ɲɛ tɛ foyi la o bɛ se ka sigi cogo di nin fanga na mɔgɔ min ɲɛ t'i la n'i y'i jɔ a ɲɛ sira la a bɛ yɛlɛ e kan dɛ an ka kandida ninnu ani nin waati in yɛrɛ la kandida caman ɲɛ tɛ foyi la bilen u ka kɛ mɛri ye kɔ n'u kɛra mɛri ye u bɛna jɔnni mara anw n'i ma anw ye n'i yɛlɛla anw bɛɛ kan n'i kɛra mɛri ye n'i yɛrɛ mara dɛ o tuma bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la nin saga in na ka tila k'i janto i ka denmisɛnw na u bɔtɔ kalanyɔrɔ la an'u taa waati kalanyɔrɔ la ni midi ye kalanjigi ye kabi 11h30 sira filɛ ni midi ye kalanjigi ye midi 10 mana sɔrɔ u ma se so a ɲɛɲini sabu ko ka ca mali sécurité fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ wa nin waati in fana na takisi kɔnɔ don bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la takisi kɔnɔ don i kelen i janto i yɛrɛ la ko ka ca bi o tuma anw minnu bɛ yan n'anw b'a bɛɛ mɛn n'anw b'a bɛɛ ye anw kan ka mun kɛ an kan ka fɛɛrɛ de kɛ ka kuma faamaw fɛ n'an ma faamaw sɔrɔ ka kuma an bɛ kuma an yɛrɛw fɛ an k'an janto an yɛrɛ la n'an ye ladilikan di faamaw ma ni faamaw y'o mɛn o don n'u m'o mɛn o b'a sɔrɔ anw ɲɛ bɛ k'an janto an yɛrɛ la mali fantanw mali danbetigiw mali diinɛtigiw mali yɛrɛdɔnnaw a y'a janto a yɛrɛ la n'o tɛ mali sécurité fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ o tuma nin waati in na bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ninnu ɲɛ tɛ foyi la bilen fanga kɔ mɔgɔ min ɲɛ t'an na yann'a ka yɛlɛ n'a yɛlɛla o bɛ maa ye bilen o tɛ maa ye bilen namaraw ni janfaw ni mɔgɔ faga waleya bɛɛ bɛ ka kɛ bi ko mɛriya ɲini k'an denw faga ka kɛ mɛri ye k'an ka dugukolo namara ka kɛ mɛri ye ka tila k'an mara ni dansago ni tiɲɛni ye ala tiɲɛ dɛmɛ o tuma a y'a janto a denw na aw k'u lamara ka ɲɛ denba dɔw mago tɛ denw na a y'a hakili to denw na denfa dɔw mago tɛ denw na a y'a hakili to denw na ne y'o fɔ mali faamaw kan k'a lajɛ n'u ma se ka jamanadenw ta kan Ni nin waati ninnu bɛ, ni mɔgɔ faga kuma ninnu sera, u ka kalanso datugu, an denw ka to so. Ni waati tɛmɛna, an bɛ to ni kalan ye. Ɛ, kalan kalan ni fa arabata bannen. O tuma, ladilikan min bɛ an balimakɛ bolo ka di dɛsɛ sira kan, o de ye k'an ɲɛ an yɛrɛ la. N'o tɛ, ni dɛsɛ tɛ, faamaw de bɛ wuli k'an kɔlɔsi. N'i taara yɔrɔ o yɔrɔ bi Mali kɔnɔ, n'i ko ko élection kuma bɛ yen, k'u bɛ kan ka mɔgɔw faga, i bɛ mɔgɔw mankan mɛn: e, k'o bɛ kɛ san o san, k'o kɛra laada ye, ka mɔgɔ faga kɛ laada ye. Ayi ha, k'o kɛra an taala ye, k'a k'an taala ye, fo faamaw de ka bɔ an taala la. A ka bɔ an taala ye maa fa ye, sabu faantan den de bɛ kan ka faga. N'o tɛ, ni faama den kelen fagara, a b'a dɔn, u b'a dɔn k'o kojugu kɛ. An b'o ye journée la fan bɛɛ. Mais fantan den bɛ fa, ni i kun sara, n'i y'a mɛn arajo la, o ye gɛrɛsɛgɛ jalen ye. Donc o la, jamana bɛ yɔrɔ min na sisan, Mali tɛ yen bilen. Mali danbetigiw, a ye n'an ka Mali kura na. Nka Mali kura tɛ na ni vote so ye dɛ, Mali kura tɛ na ni vote maa faala ye dɛ. A y'a ɲɛ yɛlɛ n'a bɛ vote kɛ. Ni votera maa min ye, n'a sigira fanga na, n'a ye ɲumanya kɛ, i b'a baraji sɔrɔ. Wa n'a ye juguman kɛ fana, lahara bɛ ɲininka la. Mɔgɔ o mɔgɔ ye kala ta ni mɔgɔ tɔgɔ ye k'a bila kɛsuni kɔnɔ, n'a sigira, n'a ye ɲumanya kɛ, i b'a baraji sɔrɔ lahara. N'a ye juguman kɛ, i b'a jurumu sɔrɔ lahara. Sabu aw de y'a sigi. O tuma, n'an bɛ vote, a ye to an k'an ɲɛ yɛlɛ. Nka ka taa dɔrɔn k'u ta ka bila ten, k'u wari de sɔrɔ, k'o t-shirt, an mago tɛ maa ka t-shirt la, an mago tɛ maa ka wari la. An mago b'an danbe de la, an mago bɛ laadiriya la, an mago bɛ tilennenya la. N'o ma sabati dun, an tɛ foyi fɛ bilen Mali yɛrɛ kɔ. Kumakan ɲuman ni ko tɛ baara. N'i ma baara kɛ, an tɛ kumakɛla fɛ bilen. Kuma kɛra yan ka dɛsɛ, foyi ma dilan. Jamana Mali don, Ala k'a lafiya. Jamanaden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ka hɛrɛ k'u ye, kira bonya kama, serifiw yɛrɛ kama, sɔli ala rasulu. N bɛ foli lase cɛkɔrɔba ɲuman ma Bangɔni Jaminɛbugu la, mursidu da ilal kitabi wa sunna esadu zi waza Seyidi Sherif Usman Madani Haidara, ka barika da, ka waleɲuman dɔn. B'a fɔ: Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika alkarim alwalazim sultanika. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكمل واتوري.